amena ndado situation do la amena révélation amena doni ndronge amena révélation doni ndronge abena famu Malion abe fanga franyo nga nchogo mina mbalmo franyo nga man nokone naman koloshi ni kogo perena basabe do naman koloshi billahi wallahi nantura klongela minisma bi klongana nantura klongela France bi isakoso esi ya famu ore semfe iba ye kafo ambalmake noy Amadou Albert Maïgaye abora filia soro parce que kunu anne kumana antena andado latuni na klibala ne a sebenga page sanfé Amadou Albert Maïga nous allons demander sa démission ne kumana vidéo era kaka mais nya boama parce que na kumana je pense que an yon famu ni jamfama boala an kuma munu fo na kera o kechola iba ye kafo problème mi mega ka problème a bébé ban sisan esi ya famu ore senfe aka kamalion anga tien do fo transition demain be mogo munu mbala faso ko kama ani mogo munu mbala yere ko kama vraiment il est temps anga mogo boyona il est temps anga jatemaneke ambalmake bu mabel bora sisan ay kuma chaman taka fo noy Albert ye fili ko minge notamment iba ye kafo premier ministre Choguel ay kuma munun taka segere ni fili kera ni be ko nyalen fe ibe bo ka fili esia famu ka yira ka tigi fila ka segera ko aka bo ka excuse demander ne bolo o de chai segu bora anyebe bubula abega na kereka parce que fin no ben bifanga ofo mo aka don on ye M5 ke pendant ame M5 la ko tem bubu nunu mamindanga bubu nunu ye fenda anka garange amaminda guloka nera kumta bubu ga plateau ka esi ya famu o ya sura ba ka position na il est contre esi ya famu akunte M5 fait o kumeto o be régime soutenu o be ibeka soutenu o ye kosugu bedanga M5 manifestation me kay ba e bubu kumta ani an me yoron fu nega arrestation folo la nega arrestation folo ne bora bugu ka radio la ne nale iba e ka fo ne arrêtera ibeka katana yani fanga ka bi ala nana ke fanga bina o bela bugu ba ka position na fanga nale bi est-ce qu'il y a famu mune nana ke bandaw nunu ni Mokhtar Wan nunu olu nana iba e ka fo bugu nunu continuera o buka barala esi ya famu on est sarasi do on est olu kume barala mais manga problème nana wuli ora jumena rectification kele iba e ka fo Choguel nale premier ministre la ka asiminga président même mo agli jiki fin do la dron parce que bubuga kele angana yoko ne ga réalité à TPM fait ati PM fait parce que transition ngara fin no de fanga famu sari mo ko transition critiquer e ba e malien kunti la main audience kunti la fango de famu bubu mena avec transition critiquer bubu mena est-ce qu'il y a famu kuma be kuma la abata ga nyeshi transition ma akunte la main est-ce qu'il y a famu akunte la main donc ala nana ke anana famu yake wasro on me ga résister on me kele kono ne segu tungara activiste munu me France munu me Amérique bébé ga résister est-ce qu'il y a famu ni a bi bubu mabel tobe fort parce que on résistera di on sona ka kele ke ka asimi nunu sangoro tanga asimi nunu bla sans fait bubu nunu nana soro kele kono di rectification période là Choguel nunu na les 3 mois 6 mois bubu nunu ko mouvement si le mouvement c'est ko premier ministre Choguel a la mere ko premier ministre Choguel kata o ko ya mouvement c'est wasro ama tubi kanani côté na o ko mouvement c'est en willa amboru kama a mouvement atira est-ce qu'il y a famu o temelen watuni abena famu ay la me ganyade e iba e kafo e wakati dokera
a tubilen ko parce que a te opportunité ñini n'a ma Choguel critiqué a mana opportunité fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ Choguel gosi est-ce qu'il y a faamu wagati dɔ kɛra ko Buye denw ko Buye den dɔw ko k'u tɛ ka se ka Choguel ye ko Buye den dɔw ko est-ce qu'il y a faamu k'u ma se ka rendez-vous sɔrɔ avec Choguel Bubu bɔra diɲɛ Kanté a wagati a ma min fɔ Choguel ma ala y'a kɛ Buye yɛrɛ denw bɔra k'a démenti ko Choguel est-ce qu'il y a faamu k'a ni Buye k'u bɛ ɲɔgɔn kalama k'u bɛ ɲɔgɔn kalama a dan tɛ Choguel ye ministre 6 k'a déplacer est-ce qu'il y a faamu ka taa Ɲɔrɔ ka taa Buye fɛ a taara ko fɛn jumɛn ka d'a ye a ka a kɛ Ɲɔrɔ Choguel n'a hakili b'a la a y'a proposé Assimi ye ko ka Ɲɔrɔ aéroport tɔgɔ yɛlɛma k'a da Cheikh Amala la mɔgɔ min y'o kɛ Buye e ko rumeur dɔ mɛn dɔrɔn e wulila ka diɲɛ kan sugu bɛɛ jigin Choguel kan k'a ɲinana ko Buye y'a dɛmɛ Buye y'a kɛ tan Buye y'a kɛ tan ko Choguel tɛ ka Buye ka mɔgɔw reçoit k'a sɔrɔ Choguel ni Buye bɛ ɲɔgɔn kalama k'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini e y'a dabɔ mun kama ka Choguel mankutu tiɲɛ Buye yɛrɛ ka mɔgɔw bɔra k'a rectifier a période kɔnɔna la u y'a rectifier est-ce qu'il y'a faamu vraiment k'a yira k'a fɔ ko kuma min fɔra ko Buye ma a kuma fɔ ko Buye ni Choguel k'u bɛ ɲɔgɔn kalama donc pour vous dire Boumabel il ne manque pas l'occasion ka premier ministre critiquer en réalité il n'a jamais aimé le PM a tile kelen ma k'a fɛ wa n b'a fɔ a ye dugukolo bɛ meleke a tɛ k'a fɛ kana premier ministre kana défend i nana sɔrɔ anw b'a défendre i bɛ taa k'a sɔrɔ anw b'a défendre i nana sɔrɔ anw bɛ transition soutenir i nana sɔrɔ anw b'a fɔ armée bɛ monter en puissance wa i bɛ taa k'anw to yen ni fanga in an tɛ ala deli ni ko ye fanga in sɔrɔ est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ bɔ k'i kɔkɔ da k'u ma jɛn n'a ye a bɛɛ ni ala cɛ ne b'o la Segu Tunkara b'o la activiste wɛrɛw b'o la kabini anw ye lutte daminɛ anw tile kelen ma changer Segu Tunkara tile kelen a ma changer a b'a ka sira kelen kan est-ce qu'il y'a faamu a m'a ka vesti yɛlɛma ne a mara silamɛ ka sira kelen kan m'an ka vesti yɛlɛma i b'a ye k'a fɔ Buye nana fɛn jumɛn faamu ni ye transition soutenir ni gɛrɛna transition na ni min ka di mɔgɔw ye ni ko armée monte en puissance ni ko à l'époque Choguel mana kuma ɲuman minnu fɔ ni y'olu ta i ko bɛ diya mɔgɔ ye mais en réalité ni fɛrɛla PM ma chaque fois n bɛ n côté gauche d'a ma a ma ban n bɛ aw hakili jigin tuguni n balimaw n bɛ aw hakili jigin meeting min kɛra n'a ratera siɲɛ fɔlɔ la a meeting a kɛnɛ kan Bubu ninnu tun bɛ yen anw tun tɛ yen anw tun t'a meeting kɛnɛ kan meeting ratera o tun bɛ yen mɔgɔ fɔlɔ min ye video kɛ ka meeting rateli k'a dénoncer ne Amara Sila de don est-ce qu'il y a faamu sinon meeting kɛra ka Bubu to ne Amara Sila ni fɛn o fɛn ne y'a ye ko janfa b'a kɔnɔ ne tɛ taa kɛnɛ kan a jan n'i y'a mɛn a sirila i b'a kɛnɛ kan ne est-ce qu'il y a faamu meeting filanan kɛra u y'an wele k'an fara ɲɔgɔn kan u y'an fara ɲɔgɔn kan an taalen yɛlɛ podium kan an yɛlɛlen podium kan fo mɔgɔw k'a faamu ni mɔgɔw hakili b'a la u ka taa video ta k'a lajɛ i b'a ye Bubu tun bɛ ka commentaire kɛ Ablaye Maïga de kan plus Ablaye Maïga plus Malick Diaw plus ka tɛmɛ premier ministre Choguel kan il a fallu ne ka Bubu interpeller à 3 reprises OMT tulo bɛ n na à 3 reprises OMT bɛ n'a fɔ n ye premier ministre Kuturu sigilen bɛ yen e bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw de tanu i bɛ Ablaye Maïga tanu alors que o ka ɲɛmɔgɔ de ye premier ministre ye an ma ba tanuni ma mais a ka premier ministre tɔgɔ fɔ kɔni Ablaye Maïga ka premier ministre pourquoi i t'a tɔgɔ fɔ il a fallu an ka intervention de kɛ a ka sɔrɔ k'a tɔgɔ fɔ a y'a kɛ ko M5 tɛ à chaque fois ne de bɛ taa rappeler podium kan M5 tɔgɔ fɔ M5 tɔgɔ fɔ kana ɲina Bubu ye a temps bɛɛ passé est-ce qu'il y a faamu a y'a bɛɛ passé mun ni mun na Bubu y'a temps bɛɛ passé ni Ablaye Maïga tɔgɔ t'a da i bɛ musolaka dɔw tɔgɔ sɔrɔ a da est-ce qu'il y a faamu ɲina bɛ kɛ premier ministre kɔ a y'a jateminɛ dɔrɔn hali ni premier ministre tɛ kɛnɛ kan u ye tagali min kɛ Kayi parce que problème ye fɛn dɔ de ye fo an k'a ɲɛfɔ a y'a jateminɛ u ni mɔgɔ mɔgɔ taara Kayi a délégation na cɛ o cɛ taara Kayi a y'a ta k'a lajɛ n'o k'a sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ k'i ka surun premier ministre la n'a mɔgɔ b'a la mɔgɔ mɔgɔ ka surun Choguel la u ka surun M5 la a y'a ta k'a lajɛ n'a délégation n'a mɔgɔw kun ka ca délégation minnu taara Kayi
ko chama me ka ke on me ka nye chiaka o kene ga micro ko me bubu bolo est-ce que aya me avec le premier ministre tano ani boya mi ngaka ni ko Assimi iko Malik Diaw ni ta tien e ba foko Shogel ni ko Assimi ko Malik Diaw e ba foko Shogel ni Albert Efli mako ke ne bolo ibi body ka ira a Albert e ga corona e vraiment Allah e ga bo e ga excuse président ni Albert manam est-ce qu'il y a fond ni vidéo ne te ga si Albert kan mais atenya fanga tofo sinon na mana mi na chenta fo réseau ka parce que ne amara sila ne be gundo garder mes secrets garder donc on reste fait il va e ka fo mo ga fait no famu c'est que tumara ya na to de à côté gauche ka parce que Boubou est premier ministre défend à propos il n'a malgré lui-même a ta fait avait fait à katem a te fait à kata et si a fait premier ministre ka to à placer là à mana occasion sera à chaque fois il va y kafo avec premier ministre aba bouchi il va y kafo on est là ni Boubou bora kana ko ale be premier ministre fait quand les gars demain on t'a kélé nama boka kuma malien tena famu malien mena to fili kono mena fe no fo awye mbalmo ayni lameka ay kuma do fo segu tumara ka kuma la mbalmo kala qur'ane la abeni qur'ane te tiente ago segu tumara ka arrestation na ko ale kanto segu tumara ka arrestation na ko ale bina video dabla kale be transition soutenir ni haramu ko ni segu mabla ni tien do ala kana hereke billahi wallahi a video bo kana tiente iba do ko kera choko mena mena yefoye segu tungara menele neni bubu anyo soro esia famu anyo soro ntado akera tribunal de la wa esia famu ou bien akera kayene la ankele anyo soro a yira kafo ngo bongo ko sera niveau ma segu tungara nana segu tungara nalem flene uya mene ngo vraiment tsega famu segu tungara kumeka na opération espoir de cadre kana sara soutenir ni segu menela ngante se ko famu ne tsega da oro soron diskuna ne a proposé Bouboué ngo bonga nga video keli joanga transition soutenir nga jongo parce que ngo tienta kono ako wai amara we tien transition soutenir nga jongo bonga mbega boka video ke ako ko problème dala ngo meta sisa nogoni na ngone benga video ke moi je cesse de soutenir la transition tant que segu tungara mabla ambena oka a la mere ambena oka ne bena oka mega ni mi fo sere badem bala sere badem abala esi afam entena sere tigla mo to fo mais komi amta dononde ukoku be boshuna ukoku be boshuna man sigi shuna no bora koko be konuna amba befo ansera niveau doma soit Mali be jo soit transition me jo ou bien ni mi ama benye fo aman clenyoen parce qu'à un niveau de ma galon ne ben à dabla quoi. Galon me dabla de est-ce qu'il y a famou. En sera ma galon me na dabla ni transition soit un barake tient. Côté gauche ni munumbala, j'aime munumba anga chez dabla. Ou bien mime anga a réalité anga dakena ga moko ka boa kalama. Donc maintenant, donc il va y kafo ne aira est-ce qu'il y a famou. Ne nga vidéo que je fais moi j'essaie de soutenir la transition. Ngo segu tungara menela parce que segu be jodamina segu seme dinga mindala ni segu tungara semwa dinga dala billahi Mali be firi a ben ala chabe jodamina na yi semwa dinga dala billahi Mali be firi ambenaka ne nga video ke ka ira ngwe video jo oshu ne be bomi kalama ou be o duseje nyebe bubula avec a video ke avec émission na radio la avec kanto est-ce qu'il y a vraiment abala kafo ko non ko mo munun dimine no ko na video jo ko na transition soutenir dabla ko parce que segu tungara menela ko no ku kanoke ku ka continue ka video la ka me continue ka segu tungara demain ko ni segu tungara ku me bolola ki ko ni segu tungara ku me ko ni kuma da dirawa ka ere ba fo ka continue ka transition demain alors que en neko ka me video jo est-ce qu'il y a vraiment etarika plateau ka iko kite video jo o ko fe ye video wero ka ko fe il y a émission wara ok ga émission majo c'est où tungara blala ka soro bubu ga émission majo mais bebora kalama domina ne ko mo transition soutenir dabla a donné appel mi soro na téléphone ngono na te 200 appel yo kombo bebe ka wuli
bébé ka mangan bébé la amara i kanake amara do be kasi la chokoroba kani sembo la non ni se ko ma blâmer sembo la chan sera oro do ma me tiens fo ali 600 transition kono ma dore forêt nkalla alala sarir mogo do ngane mi ka premier ministre Choguel Bla ni Choguel Bla la transition kono ala mere ne kuma kan ga gele ma dore fo ne amara sila nous et Choguel Bla transition kono moi je sais de soutenir la transition ntou kele mendam ne metanga doctorat ga enseignement ni élection gra samina menanda do Mali chokola mais nete transition ku e Choguel Bla ko nga transition kele ina fo tawbe ga ke chogomna ina fo kawdim nunu ga ke chogomna billahi nete aucun mena mendat untikma ne ba ro ne ga silence fono ga so ne te tien ga ne ba ro ne ga silence ne be akorodo mbadon importance mbala ne be ndamene nte kuma parce que ne horoni net na kuma flafo kani sarasu soutenir ka simi no soutenir ku sangorota ka kla kana kolu mai yadi dia wuli che maraka kete soma ne maraka halala dia maraka horo billahi nte soma yani dia be wuli net transition kele e premier ministre ya choix de don e na ya simi dia se ka Choguel Bla na ya bla ne ba don o ye Mali jɔ de bani ma dɔn ɲuman de t'a kɔnɔ ma dɔn jamana bɛ firi saraka t'a la jamana bɛ firi n'o bɛ kɛ o ne bɛ transition soutenir o la mun na a ka fɔ k'a binna k'an bɛɛ to a la o ti kɛ o n'i y'a anw bɛ ka tugu Choguel kɔ a ye tiɲɛ de yira an na a ti wari d'a ma a t'an sara a ti dɔrɔmɛ kelen d'a ma ne bɛ nin transition daminɛ a y'a sɔrɔ ne bɛ n ka baara la billahi transition me damene astro menga barala wa mo be no beba donga condition de vie ma yelema a takala ne be vidéo ke ermi après 16h ay bekata airline ne ga vidéo bebe ga après 16h ne ta baraka oro de la ni barajina mena menga activité yake ni ay bi bubu mabel nunu me karia esi yavomu afora finaga ke asimi fait fora finaga ke Choguel nunu fait on nana sur on est tenu combien de temps on ga ankele. Combien de temps Dieu commenté au béga 1000 fois ma nous avons tenu, on a résisté. Quand Simi nous sangorot à goulaïle. Agnale ne sisa, agnale forafina béga koule wakati na bubu nous nana. Mon kokelen ka ban, asimi nous nga torosro, oluga sorogana. Aramadi, che anga sabali, esi afamu, anga sabali, anga barakeni tien, anga barakeni tien. Parce que ka barake aw ma ye parce que fin no rebe sinapi fin be rebe ka ke est-ce qu'il y a famu parce que problème yere kera mun transition wono bia ma fo kabri ministre d'état ko nana o de nana ni problème ministre d'état ko parce que ama famu malien fait donc clan do willa mun te Choguel fait o be ko clan ne ke ko jagoya est-ce qu'il y a famu ko fuka akilina do jigin ka akilina do takanye shi Abdoulaye Maïga ma sono Abdoulaye Maïga be premier ministre boyan a yɛrɛ tile kelen Abdoulaye Maïga ma deli ka discours kelen kɛ même ta premier ministre contrôle la ou bien discours min i b'a miiri k'a bɛ ka premier ministre kɔrɔma tigɛ mais mɔgɔ dɔw de wulila ko fo k'u bila ɲɔgɔn na alors k'u bɛ ɲɔgɔn bolo aw delila ka premier ministre ye Choguel ka Malick Diaw dɔgɔya aw delila ka ye ka Malick Diaw ta tɔgɔ ma de tout le temps a b'a fɔ ko Malick Diaw est-ce qu'il y'a faamu k'a ni a tɔgɔ gouvernement k'u ka kan ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye k'u u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ aw delila ka Choguel ka ministre jumɛn ye k'a ye Malick Diaw dɔgɔya aw delila ka ministre jumɛn ye k'a ye Malick Diaw dɔgɔya Choguel ka ministre ten k'a ye Malick Diaw dɔgɔya aw delila ka Sadio Kamara ka mɔgɔ jumɛn ye k'a ye Choguel dɔgɔya mais aw ɲininka sarasi ka ca o sarasi ka est-ce que Sadio Kamara ka mɔgɔ delila ka est-ce que y'a faamu Choguel dɔgɔya mais aw ɲininka est-ce que Modibo Konɛ ka mɔgɔ delila ka Choguel dɔgɔya est-ce que Wage ka mɔgɔ delila ka Choguel dɔgɔya pourquoi a bɛɛ bɛ bɔ CNT la mun de la nin ko in pourquoi a bɛɛ bɛ ka bɔ CNT la an sera niveau dɔ ma Malick fɛnɛ ka kan ka layɛ ka kuma ka mɔgɔw fɛ a karisa a ye nin dabila karisa nin cɛman ye ala kama a layɛ Assimi ye baara min kɛ Kayi a ye effort min kɛ Kayi bɛɛ sɔnna ka mobiliser mais problème min kɛra Albert ka incident ye a ye bɛɛ ɲina nin tile fila ɲina kɛra Assimi ka Kayi projet kɔ a ye kuma fɔ maliyɛnw ɲinana kɔ kuma mɛ senna Albert ka ko ani anw yɛrɛ dama anw bɛ ka wulili min kɛ
bébé ka bo ki ta info o de be sena ina kera Assimi nga projet rek est-ce que nin kay présent ma est-ce que nin kay Assimi ma ay bara mi nga kaya be c'est comme il n'a pas tombera dans l'eau politiquement c'est comme Assimi nga bara di tien ay bara mi nga kay ba fo ka tombera dans l'eau mo tese ka ke Assimi fait et tese ka ke une transition fait ka ambo ni kera ni transition fait ka ambo billahi choix be bangila sinon mo horombe Seydou Oumar wallahi journaliste horondo Seydou Oumar est journaliste horon et billahi c'est vrai au départ on était akilina kelena mais à segina ko et ala ngana taworodia bubu mana occasion sur tuma be PM ou bien M5 a vous critiquer ma wakli di carte biométrique ko la Jamil Bitar Bora haka akilina fo biala ma tiens de Bitar ba carte biométrique ko be choko dime est-ce que carte biométrique malien be ala nga vidéo là mo ba la commentaire là ni be fait na dro carte biométrique carte biométrique carte biométrique alors que Bitar Bora a un problème fort et ka explication dit ko carte biométrique ko ni atagale kama wakati mna ka kumseka di malien ma compétence be malien na bubu Bora dia kuma ta ma min fo Bitar ma ay kuma sugu be fo ne Bora dro nya ya akuma na Bitar ma ne William Bora ni vidéo ke ay kuma munu fo nya démontré par A plus B to malien be tegere fo ngo bubu tanu te tien Bitar dimingo jigu ko ka be plainte ka kama nere Bitar wele ngo Bitar ngo kana plainte ka bubu kama on est plainte ka bubu kama ngo billahi ngate be anwa am be Bora ke défend war tanche sara tanche parce que bubu bini ikane et c'est afamu ko fe ay deli ke Bitar ama so plainte dun tukuni o ka badu me olu kera amena tukuni et Aramandiko a une lasama. Est-ce qu'il y a femme? Aramandiko et Boubou Willaka avec M5 Moro demain. Kale Bora avec M5 Moro demain. Aramandiko menele ni wati là-bas. Aramandiko a yigre Boubou de la kako avec Boubou ni ani an mi nyogo bolo. Abeba doa ye chemi on te moko labla on ti mo janfa. Se ku tungara na na on de même ke aka menele la beya il faut ka dugolo mele on te moko labla. Est-ce qu'il y a femme? Donc il va y kafo Aramandiko e bubu kelene wele an ta kalama Aramani bubu de kun jele ndo olu de kun ga gere u gere no yona ni wakati ni taraki be ka M5 mo deme iti ka M5 mo deme re ibe ka Aramani deme Arama na kun ya fon ya on be William se ga ma deme be ba do an ye chemi ya on te mo labla an to yo ni problème ya soro e problème ya on ga mo jol soro na willa ka anjo wi e gidlajo problème ma gidlajo soro ma wili ka anjo aya ça ne te fait qu'à révélation beke comme me d'autres drola et amega kuno ama foka be bo fitrina kube émission ya ou quoi émission ke nous bora ko be ko na mali be jo bi journée kono kata shuna ni ala ni kracha mali be jo tien bebe fo transition na be clé aga clé na te clé mbalmo am réalité dans mali on clo ka che dokera anya munu kam purantu suka mais kate dabla kate choroba ya nyela ama fuige abe ala ni mali bara bolo choroba e crise piqué gabi ala ni mali bara bolo ala ni mali bara fe mali tellement que chogeli ko da bara la akunti se ka dumuni yere ka ala ni bara fe choroba se ka dumuni ke ore ya boka bi mali kanu kama e ni mo tigila mo toyi e mana occasion fait soro ki bo critiquer tchot ma ametami bubu mana occasion fait soro be pem critiquer ala de a place dama na ka de Assimi a ala démissionné problème ta là o premier ministre accroché l'ente fanga ina fanga o de famu faso kanu mi ma dusuguna ala kele ne bado e ko pourquoi ko chogalte kuma en fait on me kuma fo shogel ta douanda shogel clé ama kuma douanda a clé ma foyer koni keta koni fota shogel clé ma wardi mo ma ko tani barage billahi wallahi ate nani qur'an min tege dala a clé ma delga foyer kay ni fo ate billahi shogel ma delga fo kay ni fo a ben ala ni krache shogel clé ate kay a fo ko amara kay ni fo ou bien amara bajili ay ni fo mo be barake kanu parce que ama ya be tien de kan quoi ame mali kura mina be tien de kan e tien
an bɛ ka transition de ma an tɛ ka wari ɲini an tɛ ka sanu ɲini a ta ka lajɛ dɔrɔn mɔgɔ dɔw bɛ côté dɔw bɛ transition na côté in man ɲi an ka page ta ka lajɛ est ce que a bɛ publicité sugu dɔw y'an ka page kan est ce que a b'a ye anw bɛ ka mɔgɔ dɔw promotion kɛ anw ye Karim Keita kɛlɛ fɛn minnu na an ye Karim Keita kɛlɛ est ce que y'a faamu ko minnu na n'o ko bɛ ka kɛ est ce que aw delila ka anw ye ka promotion kɛ an jɔn ye k'an bɛ ka promotion kɛ o de la ne ko n ko n tɛ kuma Karim Keita ma n tɛ foyi fɔ Karim ma tant que ko dɔw bɛ ka kɛ Karim ka tile la n'o ko kelenw bɛ ka kɛ sisan transition kɔnɔ bilahi n tɛ Karim critiquer ma dɔ wɛrɛ fɔ ne tɛ Karim Keita critiquer n'a ko dabila la transition kɔnɔ n bɛ Karim Keita critiquer n bɛ sɔrɔ ka critiquer est ce que y'a fɔ anw bɛ Mali kura de kɔ cɛ mɔgɔw de sara anw ɲɛna quoi anw ta tɛ jeton ɲini ye quoi adamadenw de sara an ɲɛna bali anw cɛ bali anw kelen-kelen fɛn bɛɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ an taara kaso la siɲɛ 2 transition kɔnɔ fanga in kɔnɔ kaso siɲɛ 2 an ka mɔgɔ tɛ ko minnu ma taa kaso la n'i y'a ye i b'a fɔ ko Adama Diko ko M5 mɔgɔ dɔ bɛ k'e y'o dɛmɛ i n'a fɔ k'anw dɛsɛra o dɛmɛbaga la a wagati ani e de ka surun adamadenw a bɛ kɛ jɛkulu la i bɛ taa sɔrɔ i ni mɔgɔ wɛrɛ ka surun i b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ yen i n'o de ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye aw ni Adama Diko ni e ka surun e dɛmɛ min don a ma e bɛ ka n'i sigi réseau kan k'o fɔ a jo bɛ Adama na bilahi a jo bɛ Adama na n b'a dɔn a tulo bɛ n na parce que ale de ye kuma fɔ e n'a kun nana anw fɛ yen a kun tɛ se nin ma est ce que y'a faamu sinon e ni Evelyn ka problème na dɛmɛ jumɛn min k'anw b'a ta k'a ɲɛsin e ma e ni Evelyn ka ko la aw kuma dɛmɛ jumɛn min k'anw b'a ta k'a lase e ma ne ni Albert Mayiga ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ parce que Albert ye M5 kɛ mais en réalité ne kun tɛ Albert dɔn est ce que y'a faamu ne kun t'a dɔn donc ne ni Albert ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ a kɛra yɔrɔ jumɛn i b'a ye k'a fɔ a kɛra tribunal la a kɛra Bubu ka problème na est ce que y'a faamu a nana a don bɛɛ kun b'a dɔn détermination min kun bɛ anw na anw kun décidelen don n'u ye Bubu minɛ u k'an bɛɛ datugu bɛɛ b'a dɔn ne Amara o cɛ ye diɲɛ kɔnɔ quoi ne tɛ sɔrɔ n yɛrɛ ka kɛlɛ la c'est à dire n teriw ka kɛlɛ ne bɛ sɔrɔ o de la est ce que y'a faamu donc défani tɛ anw ma min da e kan anw y'a tile joli kɛ an bɛ e yɛrɛ nɔfɛ e cɛ an ka sabali sa an ka sabali cɛ n'a ye ɲuman min kɛ an kana o fɔ mais e tɛ Adama Diko de don est ce que y'a faamu Adama Diko de don wa n kɔni bɛ min dɔn Maliens vous avez le choix vous avez la possibilité Segu ye hɔrɔn ye a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ Segu ye hɔrɔn ye n balimaw faso kanu dɔ bɛ Segu la n m'a ɲɔgɔn ye wari tɛ Segu manipuler sanu tɛ Segu manipuler ni wari tun bɛ Segu manipuler a prévu baden proposition kɛra Segu ye a ka bon hakili ma n'i y'a kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ni conviction t'a tigi la ni Ala ni kira cɛ a b'a wari minɛ wallahi Segu banna wari la Segu banna wari la à hauteur de 10 millions ne b'a kalama ko critique dɔw bɛ k'a ka dabila e cɛ n balimaw ne min f'i ye wallahi n balimaw n'a bɛ Segu tunkara minɛ a ye Segu tunkara minɛ wallahi Segu tunkara bɛ yɔrɔ min na il risque sa vie aux États-Unis n'a ye erreur min ye Segu ye e Bubu dɛmɛ activiste baden bɛ Segu dɛmɛ hali récemment Albert ka problème dɔ la Segu bɔra a ye Albert dɛmɛ Segu bɔra a ye Albert dɛmɛ Segu bɛ mɔgɔ dɔw dɛmɛ souvent ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka pourquoi Segu bɛ ninnu dɛmɛ pourquoi i b'o dɛmɛ est ce que y'a faamu ne ni Segu kɛlɛla Bubu Mabel kama a b'a dɔn komi an tɛna bɛɛ ɲɛfɔ an b'a to video filanan ye komi ko b'a sigi n'u y'a sigi an bɛna le a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ tiɲɛ ko o ko bɛ ko ninnu na a bɛna activiste bɛɛ a bɛna bɛɛ dɔn est ce que y'a faamu a bɛna bɛɛ suguya dɔn ni minnu ta ye faso ko ye ni minnu ta ye jeton ko ye Maliens a bɛna bɛɛ dɔn an k'a to ka video filanan an bɛna bɛɛ Segu ye ne kɛlɛ Bubu kama a bɛɛ ni Ala cɛ kiti de kɛra ne ni Segu cɛ o mɔgɔ caman b'a kalama est ce que y'a faamu bɛɛ le cerveau b'a kalama a tulo bɛ n na Segu ye ne kɛlɛ Bubu kama tellement que Bubu ko ka d'a ye e cɛ an sera yɔrɔ dɔ ma an tɛna nkalon tigɛ dɛ wa hali sini Bubu ko ka di Segu ye hali sini a ye taa ni Bubu bɛ video dɔ kɛ a ye taa su in na Segu b'a ta k'a bila a ka page kan a
atse kelela atse mo jugwala davam atse aramaden jugwala shuina buba ga video ke se buba tike ka bla ka pajika tellement ga kanu mala esi afamu donc même il faut awye malion atse ka patriote soro mi ra jorobe ne la dun chama ne be yira yinga se ku be ga bi an america o me yona se que du mega amerique kele ga to États-Unis est-ce qu'il y a un problème soro dona nataw la normalement wallahi ni ko be chogola asimi ga se ku wele kana wallahi aba wele kana ka bo États-Unis kana ka bara do dama ka bla mali la ka continue ka bara la parce que France na ka ko be me tien do foyer au temps des droits de l'homme ko la équipe da sa ko fo mais américain est barbarie américain est barbarie ni américain yi soro ibi ku critique o ga jamana ka billahi o ta tu la c'est ku joro de bine la quoi a joro bena abina ke kecho jumena États-Unis ngana na ko la sama billahi c'est ku joro bene la dante joro bena dante États-Unis billahi joro France be droit di mo mais américain yi obi yala droit obi check la tout billahi est-ce qu'il y a famu donc moi nous mega fo commentaire la nga union ke et ame union ke choko jumena iba soro do sigile me e ba fo nga union ke ame union ke choko jumena eni mo be ga je à la moindre occasion avec le premier ministre lata ni ay ne be ga kuma fo munu me saka fo mais kuma be duguma munu tise ga fo duguma la munu kuma be olu tise ga fo mais comme ameta vidéo dot na lesikia ambe abe waraka o senfe mi parce que ne abe koyi atna da bu ma bel kelema mo ni be koyi njamba la amena le be fo amena se be maka be sudo do bu shike ya ndia wuli chawte ka premier ministre yi fe esi afon donc ne be mi fo awye malion beki akilatke asimi klobana jamana na be jo anga jo tienka na be jo galonga problème tala ne be sembola ne sente galona sinon mo tseka ke asimi fe ka onbo wa beba do asimi me shogel fe asimi klegele ma shogel labla et mais pourquoi muna mali o ata o yere yininga tuma be manga me oro kele ne la CNT et Sadio Flair Sadio Camara akado on ma délégué me kaka mo PM do wage colonel Ismaël wage ne ma me ko colonel Ismaël wage ka mo PM do on na ka mo be yoko kalama esi afamu moro kone ne ma me ko moro kone ka mo premier ministre do ya ne ma me kaka mo premier ministre do ya ma me kaka no ma obi ajen wono premier ministre do ya obi ka ya mafia e metuma be abebe ka bo sentere la chance ra oro do ma anga nyere nyinga kele nyale na furanga ni kele bake kele nyale ko fo premier ministre kata e che africa o mem fo mo ko mu no me ka on like ka video ke we mu ne fo farafina we mu ne fo we mu ne miri farafina mu no me ka on like mo jigilati na tewa est-ce qu'il y a un an? Tu m'as ni fait ou soro ki wele ah non est-ce qu'il y a vraiment ah al ne fila ni flike e ku kan ngam wele ibi tu ga fli rezoka ko anga e wele ni fila rezoka ama fli régler réseau rega est-ce qu'il y a vraiment na fli régler rezoka am soro ga ramade afo quoi am soro ga ramade afo balmo ni ne kumembolo foro ni première partie on ma do mali bena jo saraka tala fuga dugolo billahi wallahi na rekle la ala na rekai transition activiste folo est-ce qu'il y a activiste folo wasro mo mana ne ani damangile jawara absaka damangile yin ngaw aw ne kera M5 activiste folo ye mo munu nana ko ibe ka ta activiste kunda wasro activiste foite ne ani damangile jawara a klobena ya famo aw ne ya activiste follow ye e albi mo be yin ngalga e amara nu ye chogo dola e amara betan aw be aw bana fema de na kadine amara ye ne mo be fon fana bi maso transition côté do be ta au côté fedro i mo be fon fana ba so menete to fe alsa mo ye ne don chogo mina mo chogo kele ne la me nga barakele ne la o yendo nga mobili mtumbulo o mobili kele ne be mulo esi ya famu nega condition de vie foi machin ya la alors que ala ma nega mobili baneno nega mobili tiena pour un problème de 250 000 a don war ko kumena mais mu nana
dɔ ye ne wele ko ne ka mɔgɔ dɔ ka publicité kɛ k'a bɛ 250 000 di yan n ko bilahi n t'a kɛ n t'a kɛ et ne bɛ se k'o kɛ mun na ne bɛ se ka kuma o tigilamɔgɔw kan cogo jumɛn na ne bɛ se ka kuma o tigilamɔgɔw kan cogo jumɛn na ne bɛ mun valeur de yira n bɛ mun valeur de yira et Karim Keita bɛ ka fɛn minnu kɛ k'an ka kuma o ko an ka kuma o ko o ɲɔgɔn suguw kan ne b'o kɛ cogo jumɛn na bilahi moi j'ai préféré est-ce qu'il y a faamu m'asseoir wari la bi ala b'a dɔn o tigilamɔgɔw kulo bɛ mɔgɔw bɛ ne nɔfɛ ko fo n ka dɔw dɛmɛ u ka baara la ko fo n ka dɔw ka promotion kɛ n ka dɔw ka n ko walahi n t'a pro a ye ne ka page ta k'a lajɛ i tɛ promotion kirikara foyi y'a kan i tɛ promotion cɛ o cɛ i ma kɛlɛ kɛ révolution na n'i ma kɛlɛ kɛ i ma kɛlɛ kɛ i ka faso kanu ma ye k'i bɛna parachute an ka su ni tile ne t'i ka promotion kɛ n ka page kan ne t'i ka promotion kɛ n ka page kan a ye n ka page ta a k'a lajɛ dɔrɔn a y'a vérifier conviction de b'anw na conviction de bɛ anw na nous sommes des hommes de conviction donc maliyɛnw nin ye première partie an b'an sigi ka révélation tɔw kɔnɔ ko comme vidéo filanan min su in na ni min bɔra a la a tɛ dogo Mali kɔnɔ